interview spécial Minkala Nigeria chef d'état-major général fait Al Jazeera Ninina, que pensez-vous être suffisamment équipé pour mettre fin éventuellement à la guerre au Nigeria, où des groupes armés ont dominé pendant plus d'une décennie? Journaliste Ninina, ko chef d'état-major généralement, Yanma Awakula, Minambe Aubulo, Minamumbe Awasa, Mouveka Samobey, ni kelem de Auka, Jamana Konala, Nigase, Santan Roma, ni Omenon Mega Samobey, ni Obsebala Soro, ni Keleno. Général Javi Mendi Analame. Général Torepo Moussa. Et un de mes plus grands défis est que je n'ai pas les armes dont j'ai besoin. Ako Gelaba me aleka we ma femme mombe non. Ma femme mombe, Kelegamena mombe, ni ale morobo la wala zala siga se bogoramna, ko Kelegamnon te alebul. Wa atika siga ou solofana. Même lorsque j'ai de l'argent pour acheter, les obtenir pose problème. Ko an warimbe ulu bulo ratara Kelegamina ni kasan. C'est-à-dire, wala bubulo de, ou fa ratara Kelegamina san. Oko, ou galère solofana, Kelegamina sur la malgré que wala bubulo. Nous avons des situations où nous allons dans d'autres pays et même avec notre argent, les obtenir devient un problème. Quoi tout doit être là? Ou quand wari yela voulez casser jamana dola, wala sa ratara Kelegamina nini, kana se terulu sula. Ou quand wal vetato, mamu quand wal besegite, ou te Kelegamina san. Si je pouvais obtenir 1% de ce qui est donné à l'Ukraine, je vous assure que le Nigeria serait le pays le plus paisible du monde. Quoi pour toi, vous malama ferme, vous Kelegamina mundi Ukraine, kunya klak keme, kunya kilem doron taka di aliman, kun Nigeria bike jamana mi, ni basigi ni ben rati sigi bakono rate medien jamana beladiling. Pourquoi ne recevons-nous pas ces armes même lorsque nous avons de l'argent pour les acheter? Nous ne les produisons pas. Le président Boula Tinubu a donné pour l'instruction que, à cause de cela, notre coopération industrielle en matière de défense doit fonctionner. Nous avons remarqué que si nous ne produisons pas, nous serons pris en otage. Nous ne voulons pas être retenus par qui que ce soit. Wa kofem yoka damana nyamwa ne Boula Tinubu. Allez, ordre le monde ma institution monduma. Ole kafu wera kudida. Wu gele wala sa kwa general konna la. Wiseka marama fon ka glantugumna sabla rote. Kumu wera maseka glavere kubuto duela. Maintenant, nous ne pouvons pas regarder. Il va y avoir premièrement, Nigeria qui a la chance en temps. Ou Nigeria qui a partenaire ou les Occident. Au Occident, qui est meka, il crée des mais voilà sur le sévaraso. Mais Nigeria m'oube Kelegamina ou banyan le café Nigeria malgré que Warbe Nigeria boule. Et au Saint-An, qu'on en a jusqu'à Prisa, Nigeria moi c'est qu'à courageux fanaso. Et avec quelle est là? Toulouse ou Bécan. Ega jamana be degun konala e ma se ka courage solo mi me sona mafa fana feli makata san boulot mais al say tugulo no moropo moro mi banyendo kam mafa feli ma wa fi clara moro jalaki moro mi selata ayere kata moro la yoro abu mafa solo moro mi bul Jonette dorede jonede degun bi kanf mais choati bolo wala sa ka boîte de mon ode jonao parce que Nigeria ba dombi kuto Occident na bolo rotela malfaçon. Mais choata au boulot à malfa ça alors go balo malfa ça alors donc kola dume were ya rakram katu jona comme na la malgré que de kumbe unk donc va ila na kafako ni mo munbe nous yala la andala kafako be kan de meka tuluzum de kele kan de meka rebellion de kele kan de meka ma insécurité kele chiete sabla akona malfa di ama witchen akona kele qui en place la witchen akona de meka kele ka witchen mais wala bambulo aw wila ko avec atelosu mum kele wala bambulo ay minan fera ma abla ka fakate ate minan feram donc moi le kele la niveau kiti minan fera tigma c'est comme si atiki est défaité des cadiers et tu fatigue kele se bara sur et tu farania sur kele la non de niveau farania sur kele la soit il va demain il vitara falaka ou bien il va ma fadi ama ou bien ba feram mais il t'a feram il t'a dit ama et tu t'a fatigue kele yo kola demain il va faire atiki ato devant de connala et tu fatigue kele kaban. Donc, général kan kumayi, ça veut dire il va depuis là où John nous commence le fort. Ne John kuma de ko. Ka faut dire John kuma de ko. Ah vraiment, ne matigi ati soman de me. Ati soman de mati soman de. Parce que matigi de droite bolo choite bolo kata bo le fait de matigi maçon. Et nous devons qu'on a là.
Est-ce que vous l'imaginez? Aw bɛ degun kɔnɔna na, aw bɛ kɛlɛ kɔnɔna la. Wa ale ka nin fɔ waati min i la fɔli bɛ Al Jazeera de ka interviewé a ka taga nin fɔ Al Jazeera de sanfɛ. A tɛ se ka nin fɔ hali Oxy la ka chaîne sanfɛ. Donc comment est-ce que minnu nana bɔ degun kɔnɔna la? Olu bɛ yɛlɛnɔba minnu na, u bɛ taa ni ka segin ba minnu na, a bɛ na mun de ɲɛ u ye. Donc imaginez mɔgɔ minnu bɛ nin jɔnya degere kɔnɔna la, n'a fɔra ko ka CEDEAO ɲɛmɔgɔya bɛ olu de bolo ko ka CEDEAO bɔ jɔnya kɔnɔna la, n'a ma bɔ o CEDEAO kɔnɔna la, monnaie tɛ an fa, dimi tɛ an fa. Wa mun de la Mali fana bɔra ninnu dali sira in kan ka taga fɛɛrɛ ɲini a yɛrɛ. Nin waati in na an mana mɔgɔw de jaabi minnu ko awɔ an bɔra dɔ ka jɔnya la, an bɛ ka dala don dɔ ka jɔnya la, an bɔra Occident bolo, an bɛ ka dala yɛrɛ di Russie ma ainsi de suite. Anw ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ. Wari bɛ an bolo, Russie bɛ marifa feere an ma. Wari bɛ an bolo, a bɛ dɔrɔmu feere an ma. Wari bɛ an bolo, a bɛ minɛn de renseignement feere an ma. Mais Occident ka partenaires wari bolo minɛn ti feere olu ma et pourtant u bɛ kɛlɛ la tuguni. Donc ne b'aw ɲininka ni aw yɛrɛ k'a ka choix kɛ nin na aw bɛ jɔn choisir? Entre l'Occident et la Russie, aw bɛ jɔn choisir? Entre mɔgɔ min wari b'i bolo, c'est-à-dire i ko k'a ka d'i ma avocat t'a di. I ko k'a fɛ n'i dɛmɛ kɛlɛ la avocat t'a di, mais a bɛ ka yala k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'ale bɛ fɛ k'i dɛmɛ. I n'i ka wari fana taara fɛ k'a ka minɛn feere ma avocat t'a feere. I bɛ kɛlɛ la ni minɛn t'i bolo i bɛ sa. Ani fan dɔ in fɛ mais i wulila ka taga ni wari ye a ye minɛn feere i ma. Ami choix bɛ ta jumɛn na nin fila la ne b'aw miiri. I bɛ jɔn choisir nin fila la? I bɛ jɔn ta nin fila la jɔn ta? Est-ce que nin choix yɛrɛ bi ka bɔ midi la ka taa se 14h ma? Est-ce que nin choix bɛ tan ta? I kan ka mɔgɔ min ta nin fila la est-ce que o bɛ tan ta? Est-ce que a bɛ miiri jan bɔ? A tɛ miiri jan bɔ. Donc imaginez an bɛ tan de, an ka jamana minɛlen n'u fɛ tan de. Wa i b'a ye u bɛ fɛ ka jamana min dɛmɛ n'o ye Ukraine ye, ko marifa min dira Ukraine ma k'u ko 1% di olu ma u bɛ se toloso la. Mais non seulement o t'o 1% di Nigeria ma, mais hali ka 1% feere u ma o t'o fana kɛ. Donc ka tila ka to o tigi kɔ o de ka jugu jɔnya yɛrɛ o ye jɔnmaa joona de ye kɔ. Parce que e yɛrɛ y'a kanu ka to dɛsɛ kɔnɔna la. Sinon Nigeria kun kan na nin kɔfɛ de, Nigeria kun kan na wuli de ka taga mɔgɔ minnu bɛ sɔn ka marifa feere u ma u kana wuli ka taa yen de. Mais o tɛ wuli ka taa yen de halisa u b'u sigi ka kule de ko ninnu bɛ ka nin kɛ anw ma. Alors que ni k'u ka indépendance kun b'u bolo n'u ka président min Nigeria de ka indépendance défend a kan na wuli de ka taga minɛn de san yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ sɔn ka feere u ma mais a t'o kɛ dɛ a b'a sigi kule de la k'u bɛ k'u banna feere a ma u tɛ sɔn k'a di an ma. C'est grave. C'est grave. Afrique bɛ développer nin na cogo di? Wa halisa a y'a jateminɛ hali kɔsɛ in na Américains ma secrétaire d'État bɔra Nigeria. Wa o bɔlen kɔ ye nin ye chef d'état major ye nin ye information in di. Wa aw ma se ka kariya ka bɔ jɔnya kɔnɔ. Aw ma se ka courage sɔrɔ ka taa. Bon anw minnu bɔra jɔnya kɔnɔna na ka taa minɛn san maa min ka kɛlɛ gagner aw ka tila ka anw de jalaki ko mun na k'an taara minɛn san mɔgɔ wɛrɛ bolo. Wa maliyɛn dɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ fara olu de kan k'a fɔ ko mun de la k'an taara minɛn san mɔgɔ bolo min bɛ sɔn ka minɛn di an ma. Ko mun de la k'an bɛ taara mɔgɔ fɛ mɔgɔ min sɔn b'an dɛmɛ. Ko mun na an ma to mɔgɔ kɔ mɔgɔ minnu tɛ sɔn ka minɛn feere an ma. Mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u b'an dɛmɛ mais u tɛ sɔn ka minɛn feere an ma. Mɔgɔ minnu b'an to jɔnya kɔnɔ ko f'an ka to olu de kɔ diyagoya la. An b'a dɔn aw b'a dɔn donna jugu dɛ. Mɔgɔw k'a k'i la o ye cɛ ye mais k'a k'i yɛrɛ la o ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Donc voilà la situation. Good luck Jola dali o point bila sa. Good luck nala sɔrɔ an bɛ nin fugula min na good luck nala sɔrɔ an bɛ nin fugula don. Aw ka ɲinɛ kɔni ka video k'a partager k'a aimer. Maliyɛn nin waati na an kɛrɛfɛ jamana n'o ye Guinée ye a ka kalan kosɛbɛ. Sabula fɛn min ye Mamadi Doumbouya ye ale y'a ka gouvernement ci et en espérant que gouvernement cilen a bɛna dɔ bɔ tension na gouvernement cilen a bɛna dɔ bɔ gɛlɛya la mais gouvernement cila a ma dɔ bɔ gɛlɛya la sabula Guinée centrale ba fɛn fɛn bɛ yen nɔ wa baarakɛlaw ka syndicat baw olu faralen ɲɔgɔn kan centrale ba fɛn fɛn bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen fana wulilen don k'u bɛ taga grève illimité la grève générale la ntɛnɛn nata. Voilà. Samedi 24, dimanche 25, lundi 26. K'u taga grève illimité la Guinée. Balima la n'i ko grève illimité ni syndicat taara baara bila la du tɛ baara min na a bɛ kɛ sababu ye Guinée bɛ paralyser sɔrɔ bɛ jɔ fɛn bɛɛ bɛ jɔ jamana bɛ jɔ kak donc m'o kɛra o bɛ dɔ fara gɛlɛya kan tuguni.
Et u ye kunnama dɔ min fɔ mɛ n b'a dɔn u tɛ se ka kɛ sababu ye ka taa mɔgɔ gɛlɛya général la parce que u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko liberté d'expression k'o tɛ yen k'u ka journaliste dɔw bɛ ka minɛ ko dɔw minɛlen don k'u arajo dɔw datugula o fana kɔfɛ k'u ka internet labila internet kɔni ma filɛ kunun k'u labila la donc an bɛ se ka nin faamu cogo di ni min deli ka min fɔ o de don Guinée politique mɔgɔw fanga b'olu de la kosɛbɛ ka tɛmɛ société civile kan bon ni fanga b'olu la kosɛbɛ ka tɛmɛ société civile kan i b'a ye olu ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ u b'u fanga sɛnɛ kosɛbɛ ka nin gɛlɛyaw fana kɛ k'a sɔrɔ gouvernement tɛ yen qui va décider parce qu'il n'y a pas d'interlocuteur en face qui va décider ou bien peut-être c'est gɛlɛyaw fana a fanba kun ye pour que au moins o fana centralba minnu bɛ politique mɔgɔ minnu b'olu fɛ kɔnɔna la le gouvernement kura min bɛna sigi a bɛ se ka yɛrɛ sababu olu fana bɛ fanga sɔrɔ gouvernement kɔnɔna la donc négociation senfɛ poste bɛ se ka d'u ma portefeuille bɛ se ka d'u ma ou bien institution wɛrɛw bɛ se ka d'u ma olu fana bɛ se ka kɛ donc olu kɔni na situation bɛ nin cogo la à partir de lundi ni gɛlɛya bɛ maintenir na a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Guinée kɔnɔna la et an bɛ dugawu kɛ Ala la dusuma kɛ a fɛ maliyɛnw n ka sujet laban u ye aw bɛ k'a jateminɛ attaque misɛnninw bɛ ka kɛ yɔrɔw la c'est à dire cible minnu man girin kosɛbɛ Mali kɔnɔna la an ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ ani fangolaw fɛ ani ka yan fan fɛ y'a ye terroriste bɛ ka attaque misɛnninw kɛ maintenant attaque misɛnnin ninnu aw mɔgɔ caman kɔnɔ ko seba de bɛ terroriste ye aw mɔgɔ caman kɔnɔ ko fanga de bɛ terroriste la wa aw mɔgɔ caman kɔnɔ k'an ka finitigilakaw de ye bolo jigin ne bɛ fɛ ka aw lasɔmi ka hakili lajɛ ni aw hakili b'a la salon sunkalo ɲɛ kɔrɔla la a y'a ye attaque cayara kosɛbɛ Mali Mauritanie frontière la ani Mali la Guinée Mali Mauritanie sira kan ani Mali la Guinée sira kan attaque cayara kosɛbɛ parce que waati y'a sɔrɔ an ka minɛn fanba bɛ bɔ Guinée ani Mauritanie donc sunkalo ɲɛ kɔrɔla la o la ne yɛrɛ o la aw bɛɛ kan yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko terroriste sugu ninnu bɛ nin attaque ninnu kɛ est-ce que terroriste yɛrɛ de don wa est-ce que bandiw tugu dogo terroriste kɔfɛ ka mɔgɔw ka baara kɛ minnu bɛ fɛ ka jamana déstabiliser minnu bɛ fɛ ka gɛlɛya juguya jamana kɔnɔna na sinon terroriste bɛ baara kɛ olu ko k'u b'u ka diinɛko de la mais sunkalo yɛrɛ waati k'a dabɔ a kama ka fɛn dɔw kɛ an b'a faamu la k'a fɔ k'o tɛ terroriste ordinaire ye mais les super terroristes minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛ ka kɔngɔ juguya jamana kɔnɔ super terroristes minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka sunkalo ka gɛlɛya mɔgɔw ma super terroristes minnu bɛ fɛ sunkalo fɛ pilu ka yɛlɛ super terroristes minnu bɛ fɛ sunkalo kɔnɔna la mɔgɔ ɲɛ minnu ka dɛsɛ donc olu de bɛ taga attaque caya sunkalo ɲɛ kɔrɔla la walasa ka sugu gɛlɛya ka minɛnw sɔrɔli gɛlɛya wala a bɛ fɔ ko transition yɛrɛ dɛsɛra sabula sunkalo kɔnɔna la minɛn bɛ da ka gɛlɛ sugu ka gɛlɛ tulu ka gɛlɛ an mago bɛ min na an tɛ k'a sɔrɔ k'o fara a tɔ kan donc o de la a b'a ye an ka approvisionnement bɛ kɛ sira minnu kan ka caya attaque bɛ kɛ o sira minnu de kan ka caya n y'a fɔ a ye attaque minnu bɛ kɛ centre la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a sun bɛ bɔ Mauritanie yan fan fɛ kama wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko centre ye sɛnɛkɛyɔrɔba ye an ka produit caman bɛ bɔ centre la ka na jabaw b'u la tomatiw b'u la malo b'u la ɲɔ b'u la fɛn caman b'u la donc n'u ye attaque caya centre kɔnɔna la parce que suman caman bɛ nin waati in na mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni sumanw ye dugubaw kɔnɔna la sunkalo bɛ ka se donc u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'olu bali olu kana se ka na duguba kɔnɔna la walasa olu ka minɛnw ma t'u bolo n'olu ka sumanw t'olu bolo a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye gɛlɛya a bɛ na olu kan a ma se yɔrɔ min na fana gɛlɛya bɛ n'olu kan a dun b'a la k'a fɔ ko Kayi fana ye transit de sira donc c'est à dire terroriste bɛ hakili sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka nin kɛ mɔgɔ min b'a kɔfɛ o tigi u ka laɲini ni terroriste ka laɲini tɛ kelen dɛ donc ni aw ye nin faamu aw b'a faamu la k'a fɔ ko jamana tɛ jamana ka dɛsɛ tɛ sɔrɔsiw ka dɛsɛ tɛ u ka bolojigin tɛ mais minnu bɛ déstabilisation kɔnɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma olu de bɛ nin wulikajɔ sugu ninnu kɛ walasa ka jamana lase gɛlɛya ma an tila aw bɛ caman faamu a la an b'a ɲini aw fɛ video in a ka partage kosɛbɛ walasa a bɛ yɔrɔ jan sɔrɔ a kana ɲinɛ ka aimer a kana ɲinɛ ka cœur caman bila an bɛ aw fo an b'a fɔ a t'an bɛn sini ni CEDEAO ka sigi n'a daminɛna cogo min na ni fɛn minnu bɔra la